rezo intana kisi lahara koyi mo ta do ni nyanga sungalo labai adola eni ne be ni sungalo me sawara tan se dola tuma do yɛrɛ la i bɛ tile 10 su sungalo la tile 20 tɛ k'i ɲɛna tuma dɔ la i bɛ tile 20 su tile 10 laban b'i sɔrɔ kaburu kɔrɔ a ye programme k'aw yɛrɛ la a fɔlɔ a y'aw jija cogo bɛɛ fajiri kana seli k'aw dalen to sunɔgɔ la a ye fajiri seli a heure la ni fajiri seli la n balimaw a ye kuranɛ kalan a ka diko kɛ fo ka tile bɔ ni tile bɔra a ye wuli a ka arakan jɔ ko 2 seli ala kira k'o k'i ye i mura baraji sɔrɔ i sigilen a kana sɔn ni tile 30 a i mura ka taa k'aw to ka i mura kɛ tile 30 i bɛ Maka k'a sɔrɔ i b'i si so kɔnɔ a sira filɛ ka fajiri seli heure la fajiri k'a sɔrɔ i préparelen don seliji talen don i y'i da ko ka ban i labɛnna n bɛna se sufɛ seli ta yɔrɔ ma n tɔ normalement fajiri bɛ wele k'e to tapis de kan o de y'a kɛcogo ye n'i ye fajiri seli i sigi i ka zikuru kɛ i k'i ka azikaru kalan i k'i jija cogo bɛɛ an ka sɔgɔma sunɔgɔ dɔgɔya ko kisi ni nɛɛma b'a ye ko mɔgɔ tɛ ban fajiri kɔfɛ sunɔgɔ la k'i garisigɛ bɛ sa dɔɔni dɔɔni i bɛ bali mun na i garisigɛ bɛɛ tiɲɛna garisigɛ bɛ tila wagati 2 de la fajiri kɔfɛ lansara kɔfɛ o de y'a to ala kira ko k'a sunɔgɔ kɔnnen don k'a man ɲi kisi ni nɛɛma b'a ye ala jɔnbaw n'u ye fajiri seli u b'u sigi fɔlɔ ka diko kɛ ka kuranɛ kalan fo ka tile bɔ ni tile bɔra u bɛ wuli ka seli n'u ye jɔko 2 seli u bɛ sɔrɔ k'u da o tuma de ye da kuma ye ka fajiri seli dɔrɔn k'i da n balimamuso a dabila bana t'i la i tɛ ka taa voyage la ko wɛrɛ t'i bolo ka fajiri salamu bila yɔrɔ min k'i bin k'i da ka sunɔgɔ n balimamuso i ti ba la i ti ba la i ka ko caman a bɛ gɛlɛya wa mɔgɔ bɛ fajiri seli ka diko kɛ e ma ala kira ko ala ka barika don ale mantonw ka sɔgɔma joona baara la bitigitigi fɛn fɛn b'a yɛrɛ kalama bɛɛ bɛ soli ka t'i ka bitigi dayɛlɛ garisɛgɛ ɲinina fɛn fɛn b'a yɛrɛ kalama i t'i da ka sunɔgɔ fo midi 11 heures i bɛ wuli n'a ye asikaru kɛ k'aw da dɔɔni n'aw wulila a ye waduha seli don aw ka ɲɛnamaya la n'i y'a sɔrɔ don min i b'a seli n'i m'a sɔrɔ don min i t'a seli foyi t'a la ko n'i y'a daminɛ dɛ n'i y'a dabila dɛ i si bɛ dɔgɔya dɛ i bɛ sa joona dɛ i ka sa alako la mun sa i ka sa diɲɛko la i sɔnna o i bɛ sa i ma sɔn o i bɛ sa n balimaw i ye bato kɛ o i bɛ sa i ma bato kɛ o i bɛ sa an tɛ bato kɛ dɔrɔn wala seli b'a daminɛ jɔko 2 la ka se 8 ma n'i se kɛra min ye o seli n balima i k'i nɛn kɛ dikuru ye fo ka taa sun tigɛ a ye programme ka décision ta kana sɔn k'i da don wali kuma la kana sɔn ka mɔgɔ kɔrɔ fɔ kana sɔn k'i ka sun ni ka seli kɛ u ka taa ta k'a di jugu ma ka sun ka seli ka nafulaw seli k'a fɛn bɛɛ kɛ k'a ban ka tila k'o ta ka t'o di jugu ma i jugu min t'i fɛ fɛn mun ka jugu ni nin diɲɛna n kɔrɔfɔli o de i ye mɔgɔ min kɔrɔfɔ i ye baraji min sɔrɔ a bɛɛ de bɛ ta ka taa d'a ma ni seli fana sera seli fana ɲɛfɛ jɔko 4 seli fana kɔfɛ jɔko 2 ne ma min b'a f'i ye n'i bɛ se ka dɔ fara a kan silamɛya kɔnɔnajɛlenya ye sunkalo belebele na augmenté 4 seli ɲɛfɛ 4 seli kɔfɛ ni ci t'i la ni ko gɛlɛn t'i bolo n balimamuso wuli k'i jɔ ala da la dɛ a da don
fo lansara kabago be bato la ka ko lansara ye joko fila o seli ni ye lansara seli ni te tobili la i te ci la kuranɛ ta i ka kuranɛ kalan n'i bɛ ci de la ala hinɛ n'aw na kojugu e da bɛ ci kɛ yan da de bɛ mɔni tobi yan da de bɛ mugu yɛrɛ kɛ yan da de bɛ kangaliba kalaya n ko bolo de b'o kalaya i da kɛ ala ko suma la astaghfirullah hasbunallahu wa ni'mal wakil subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum wa atubu ilayhi zibu chaya soli chaya nakadiye soli chaya kata sibi ka baula bau bane fitri fe itiya jona iki ka suntige sumana tige dumini di mo ma iki jije ka tawi seli mama ka joda falente yere ni kata misri nyumana memi ne kabako ya ibe muso ni chewe ka shwa ke misri mena ko almami telma ni ibita ne ba ni be here fete na ngata almami tellement fi ibi tani fi ibi jodi ki jo atekla woni tay here yi makate me tendi manka tawisili bana ni dumini dibe ni chinibe oke ni chite ikamina unche fika sujula yani kida joko fladi alama ikakwa neta kaswa damani kala iki dano e tumadola ni dai wuli tototi ini seli ni kwa ne kalanta Allah tumadola ni wuli la ikeri ya mahoi iche ka hake dafa uka hake dafa linko mbalma muso ko beke je ko mi ma to ides no soufe sumalo ina ko beke mi ma to nyebe yele kabe 3 heures de hija 2 heures de hija et muso bawbe ala bolo depuis 1h30 lu ba damne wallahi ulu ba damne fo as-salatu khayru min an-nawm ngo ibe salamu blayomi utiku ya ba do ku ko ke aya ala nyini aya bato ibe se sakati bo fenfela abeke ibe se yuma ya mina ake